bi na sisan, minɛn sugu bɛɛ b'an bolo, mais a ma ban dɛ, a ma ban. Mais Ala barika la, jamanadenw ka muɲu n'u ka sabali la, walasa ka sɔrɔ ka minɛn dɔw san. Sanfɛ minɛnw, o bɛ, duguma minɛnw bɛ yen, minɛn caman bolo fɔlɔ. O y'a to sisan, n'i ka jateminɛ fɔlɔ, jugu kun na bin an kan. I bɛ jugu ye, u b'a fɔ k'u b'a fara fara ɲɔgɔn kan, mɔgɔ 5, mɔgɔ 6, f'u bɛna mɔgɔ 100 sɔrɔ. O mɔgɔ 100, u bɛna bin k'anw kan, i b'a fɔ filimu, parce que i b'a kun daminɛtɔ ye fo a laban ye, foyi tɛ se ka kɛ. U bɛna bin mɔgɔw kan, u bɛ segin, u bɛ taa cogo min y'u diya. Mais sisan, o banna pewu. Depuis aw b'a bɛ fara ɲɔgɔn kan, an bɛ wuli aw kama. A y'a ye banbagaci dɔw fara ɲɔgɔn kan, drone turu sɔrɔ u ka yɔrɔ na k'u gosi. O de don sisan, an tɛ taa ni mɔgɔ si ma bilen ka na bin an ka jamana, an ka kuntigiw kan. Mais jatigɛwale kɛlɛ ye, a ka misɛn, a ka gɛlɛn, a ka misɛn, a ka gɛlɛn, parce que jatigɛwale kɛlɛ fɔ sa, zon ni fɛntigi quoi, a b'i bɛlɛn k'i bɛlɛn k'i i ɲinɛ dɔrɔn, a bɛ suɲɛ. Donc a kɛlɛ bɛ ten de, parce que u donna an ka jamanadenw cɛ ma. Donc k'a fɔ ko jugu kɛnɛkan kɛlɛ, a ma nɔgɔ, u tɛ sɔn o ma. Kɛnɛkan kɛlɛ, k'a fɔ k'u bɛ nin yɔrɔ la, ko ka to, u tɛ sɔrɔ, u bɛ tunu, u b'u ɲagami jamanadenw na. O y'a to a kɛlɛ ka misɛn.